wagati dɔ tɛmɛna gouvernement tun ko élection présidentielle min tun kan ka kɛ février tɛmɛnen ko a tɛna se ka bɔ. O tɛmɛnen CEMACI mɔgɔw ye octobre kalo wulikajɔ daminɛ k'a fɔ k'u bɛ marcher le 13 octobre ko ka sɔrɔsiw bɔ fanga la ka na ni civiliw ye et en même temps ko u ka dɛmɛ bɛ armée républicaine ye mais minnu bɛ fanga la ko olu ni armée républicaine tɛ kelen ye. Bon o dun y'a sɔrɔ armée bɛ reconquête la ka taa Kidal olu ka faamu na an ka sɔrɔsiw ye o baara min fana kɛ o fana man kan sigikafɔ de kan ka kɛ ani rebelle ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Donc ani Imam Dicko ye voyage dɔw kɛ Algérie ani Mauritanie a n'a ye rencontre dɔw kɛ i n'a fɔ gouvernement y'a fɔ cogo min conseil des ministres communiqué la ko ani puissance étrangère dɔw diɲɛ jamana dɔw minnu bɛ ka Mali kɛlɛ a n'olu ye ɲɔgɔn ye caman kɛ Mali ko kan k'a sɔrɔ Mali fanga ka yamaru tɛ u ma ladɔnniya a kibaruya fana na. Donc o de wolola CEMACI cili la parce que gouvernement ka jateminɛ na CEMACI sigira ko k'olu sigikun ye jamana ka basigi ni bɛn ni kelenya ɲinini sira de ye. Bon ko a yɛlɛmana ka kɛ politiki bolofara de ye min ka laɲini ye ka ɲagami don jamana kɔnɔ ani ka fanga dafɛ. Ani tɔn mɔgɔ minnu kumana olu y'a yirana k'a fɔ k'u ma sɔn ni hakilila in ma ko ka da kan olu yɛrɛ bolo a bɛ dankari u ka hakɛw la. E bɛ jaabili jumɛn kɛ walima e hakilila ye mun de ye olu ka nin kuma in na? I tɛ nin kɛ mɔgɔ si la ko a bɛ bɛn o ma. Hali ni ye Yad ni Kufa ka jɛkulu n'i ko k'a cira bi u b'a fɔ k'i ye hakilina de fɔ i bɛ jalaki min da olu kan u b'a fɔ ko u b'u yɛrɛ ye o la u b'u faamuya. Commentaire particulier tɛ n bolo o ko la mais gouvernement ka nin kuma in san'a ka fɔ ne delila ka nin révéler preuve à l'appui. Je crois que gouvernement faral'u ka don kɔfɔlen ka ne kɛlɛ fo k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ n ka ɲɛ kɛ n bolo nkalon ye. Bon n'o yɛlɛmana yɛlɛma cogo wɛrɛ la an bɛ Ala barikada dɔrɔn. O b'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko mun ye CEMACI ye ko kabi a sigira ko a ma sɛbɛn foyi bila ni o ye a bɛ baara minnu minisiriso min sigilen don nin koɲɛ in kama k'a ma o fana kɛ. E ye mun faamuya nin koɲɛ in na mun na gouvernement nin bɛɛ kɔnɔ fo sisan? Association fɛn bɛ Mali kɔnɔ a 99% bɛɛ bɛ nin situation kelen na. Donc i b'a dɔn kojugu ye don min ni fanga cira ɲɔgɔn na de don min i b'a dɔn o don de k'a fɔ ko sababu dɔ quoi. Soit que association ni partiw ani même médiaw je crois que fanga b'a ɲɛ ci u ka sariya sɔsɔ waleya dɔw kan. Je pense que c'est pour que ka sababu wɛrɛ d'u ma min b'u yamaru ko caman na. Tɔnw bɛ sigi sariya ko u ka communication minnu adressé gouverneur la ou bien ministère la a tɛ kɛ ni yɛlɛma kɛra ɲɛmɔgɔya la ka ɲɛmɔgɔw ladɔnniya la o baara fana tɛ kɛ donc sariya sɔsɔ a bɛ position radicalisé. Bon an b'a fɔ dɔrɔn fanga ka kɛ ladiri ye ka baara kɛ ni sariya ye fɛn o fɛn bɛ yen ko farati dɔ jamana ma a ma kan ka daminɛ kuma tɛ ka se cili ma. Depuis CEMACI sigi kuma cour constitutionnelle ko fɛn ɲuman tɛ o dugujɛ gouvernement de taara o cérémonie kelen présider alors que a bɛ Mali constitution sɔsɔ. Mali constitution yɛrɛ jɛnnen tɛ ni politiki tɔn sigili ye min sinsinnen bɛ diinɛ ko kuma kan wali siya ko kuma kan. Bon ni sigi kɛra k'o bɛɛ lajɛ f'a kɛra tiɲɛni ye don min na de a ka dɔn ko kojugu don. Bon je crois que an kan k'an yɛrɛ tanga o ɲɔgɔnnaw ma.